sɔgɔma o kulo bɛ Royal FM sababu de la sɔgɔmada in na nɛgɛ kaɲa 8 sanga 4 o tan gosira an fɛ yan o waati kelen kanumɔgɔw o fila ni lamɛnba jɛkulu ka mɔntu b'a la o ka denbaya la o waati kelen fana o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye jamana kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fɛ Zegua général de brigade Umar Jara ale tun bɛ taama la ye kunu an fɛ Zegua walasa kana ɲɛ da kɛlɛcɛw kan ani kɛrɛfɛ kuma minnu bɛ yen k'a lakana o sabati an b'a ladɔnniya k'a fɔ Umar Jara absendara kunungo an ka dugutigilakaw fɛ Mali kibaruyaw la Fizi Mali n'ale jɛkuluba ye o ye lajɛrɛ kɛ kunu ka kunnafonidi kɛ min bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni minnu bɛ ka cari sisan ko fo Mali kunnafonidilaw k'u jɔ jɔyɔrɔ la hali n'a sɔrɔ u ye dɔw ta u tɔgɔ ma kunungo ka foli se olu ma armée malienne a ye dankariba kɛ terrorisiw la o yɛrɛ ka kuma la ko kɛlɛ a bɛ ɲini ka jigin so ka d'a kan ko sebaaya bi o bɛ Mali sɔrɔdasiw bolo an bɛ waati min na comme sisan hali n'a sɔrɔ Faransi bɛɛ bɛ ka hali bele baaraɲɔgɔnya ɲini ni Mali sɔrɔdasiw ye Burkina Faso ari Polo Damiba ko a kɛlen bɛ ka jɛkulu maa 15 min ta a ye u ka bila u ka baara la kunu ka u k'i ɲamada k'a lajɛ jamana bɛ bolo min kan ani ko gɛlɛya min bɛ Burkina kan bi a ɲɔgɔnna gɛlɛya ye jamana dɔw sɔrɔ n'o Burkina Faso kɛrɛfɛ jamana dɔw ye ko ka hakilina ta olu ka baara taabolo fɛ ninnu de an ka bi sɔgɔmada in na dɔnkibaru bakurubaw ye a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ an bɛ dugawu dun kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an bɛ a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye kunun n'o tun ye tarata ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ général de brigade Umar Jara a tun bɛ taama la an fɛ Kajuru mara la kunu taama in tun bɛ tali kɛ fɛn min na a nana ye k'a fɔ a bɛɛ wajibiya ale kan Selingo Sikaso a ka taa ɲɛ da dancɛw kan dancɛ minnu kuma sɛbɛkɔrɔ ka ca bi nka a fɔra fɔ cogo min na kunnafonilaw ye min fɔ min diyara général de brigade Abdulaye Umar Jara ye hakɛto ɲini o y'a ye k'a fɔ a nana ye malidenw bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ k'i jɔ lakanako in na bi tan an ye min sɔrɔ a ka chargé à la communication fɛ ale y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na comme sisan wulikajɔ min bɛ sen na a wulikajɔ bɛ dabɔ malidenw ka lafiya de kama kunnafoni minnu bɛ yen ko ka tamaki bɔ yɔrɔ la bi in na ko labɛn bɛɛ lajɛlen sabatilen don walasa malidenw k'a daminɛ Zegua ka taa Tawudeni k'a bɔ Kayi ka taa Kidal ko a bɛɛ lajɛlen lakanalen don nin waati in na nka u bɛ ka min kɛ o fana ka fusa n'u ye kunnafoni min mɛn teliya la u ka kunnafoni lase yɔrɔ la walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o ka fisa n'a tora o cogo la a kana na kɛ ko wɛrɛ ye o de la a ye foliba lase frontière lamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zeguakaw an ye min sɔrɔ chargé à la communication o da a yɛrɛ ye kuma banani kalifa an ka Zeguaka dɔ la n'o bɛ tali kɛ Adama Traoré la kunnafonida min tun bɛ yen u y'a jira k'a fɔ ɲininkali tɛnkun na Adama na Adama ko an bɛ waati min na komi sisan ko ka foli lase lakanabaw ma ka d'a kan Zegua ye dugu min ni bɛɛ lajɛlen bɛ don a la ko nka fo kana se sisan ma basi foyi t'an fɛ yan ale ye laseli kɛ kunungo an ka kibaruyaw la Mali la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo Fizi Mali olu ye lajɛrɛ kɛ kunu kunnafonidi kun don kunnafonidi min ni a bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kunnafonilaw fana ma u y'a fɔ cogo min na a nana ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaraw ka kunnafonidiso olu kɔni bɛ ka kunnafoni dɔw di min bɛ don adamadenw n'u hakili cɛ walasa olu bɛ se ka manja walima ka tɔgɔ tiɲɛ lase Mali ma cogo min na n'o dun o ɲɔɲalen bɛ bi fɛɛrɛ min b'a la o y'a ye k'a fɔ ka kunnafonilaw fana wele ka hakilina yɛrɛ k'u la k'u hakili to o n'a ɲɔgɔnnaw la ka d'a kan misali la ko France 24 RFI olu b'a jira k'a fɔ ko la gente minnu n'olu ye coup d'état kɛ olu bi na ko ni minnu bɛ gouvernement ɲɛfɛ bi ani an ka jamana ɲɛma manja min b'olu kan bi n'a fɔra ko k'a fɔ démocratie kɔni bɛ ladege Mali kɔni bɛ cogo min na bi ko kan ka misali minɛ Mali ta ma ka d'a kan maliden
kɛmɛ sarada o bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi Goyita n'a ka jɛkulu fɛ. O la u ye laseli caman kɛ, laseli min ni a yɛrɛla k'a fɔ ko u ye foliba lase fɛn min n'o o ye kunnafonidiso dɔw ma ani kunnafonidila dɔw Mali kɔnɔ. Olu ka hakilina kunnafonidi kɛra sababu ye ko caman o bɔra o kalotigiyara k'o da kɛnɛ kan ka tila ka adamadu hakililata ka taa kunnafonidi lakika sira fɛ. Minnu n'u ye kunnafonidi o de kɛra sababu ye ni FIDE Mali ale fana ye ni fɛɛrɛ tigɛ nin cogo in na walasa ka kunnafoni jɔnjɔn lase malidenw ma. Kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mr Jawara n'ale ye vice président ye FIDE Mali la, ale a ka laseliw kɛ kunungo an ka o dɔw lamɛn. Mɔgɔ mɔgɔ déplacera ka se yan bi wulada in na ka na FIDE Mali ka conférence min na an y'a organiser Maliko kama. Surtout mouvement caman bɛ yan nɔ bi an da tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ yan, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo. K'a yira aw la k'a fɔ conférence filɛ n'an y'a organiser a bɛ boli hakilina damadɔw de kan. Hakilina fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye embargo min n'o sigilen don Mali kan nin wagati in na. A filanan o ye an ka nafolo minnu y'o fɛnɛ tigɛ. Maintenant a sabanan o ye an ka gouvernement ye baara min kɛ n'o ye ka ambassadeur de France k'a lasegin Faransi u ka jogo kama. Ani an ye mouvement ba min kɛ ni maliden bɛɛ lajɛlen bɔra. Ni salle kelen kɔnɔ yan nɔ FIDE Mali don min na an y'a yira maliyɛnw na k'a fɔ an ye maliyɛnw bila u ka signer ka dɔ fara transition délai kan. A don mɔgɔ caman tun ma da la, mais don min na jama bɔra ka jɔ kɛnɛ kan maliden bɛɛ bɔra k'a yira k'a fɔ embargo u bolo fila b'a kɔfɛ, wa o b'a yira k'a fɔ jusqu'à présent ni malidenw ko min Mali bɛ kɛ o de ye. N'a y'a lajɛ assise min kɛra n'a yirala k'a fɔ transition dɔ ka fara délai kan ka bɔ kalo 6 ka taa bila san 5. Maliyɛn bɛɛ y'a ye k'a fɔ maliyɛnw ka hakilina de tunu. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a kɛlen don ka janfa sigi i kama, n'i ye sanu yir'a la a b'a fɔ zira don. O baara min ni an ka autorité wulila bonya kɔnɔna la ka se jamana caman présidents ma k'a fɔ bon an ka jamanadenw bɛnna min kan o de ye nin ye, komi sommet kan ka kɛ aw b'aw ka hakilinata di a kan. Mais waati sigi ka kuma kɛ u ma hali papier in kɔnɔna lajɛ k'a fɔ an bɛ sɔn ou bien an tɛ sɔn, a ye dɔ bɔ a la ou bien a b'a kɛ tan, o baaraw ma kɛ. Mais ko in bɛɛ lajɛlen bɛ boli mun de nɔfɛ? O ye Mali ka nafasɔrɔ siraw ka se ka Mali isoler diyagoya f'u ka Mali sanu bɔ, diyagoya f'u ka Mali pétrole bɔ, parce que terrorisme a bɛ bɔ n'i ye terrorisme kɛlɛ lajɛ anw yɛrɛ wari min don kɛlɛkɛminɛ na k'a bɔ kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ c'est des centaines de milliards an bɛ se k'a fɔ cogo min na parce que déjà 1200 milliards tun fɔra k'u b'o don armement na. Kɔsa in na avion na ça veut dire que terrorisme kuma mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ nafolo de bɛ yen. Bon anw ye Faransi wele k'u kana anw dɛmɛ an ka kɛlɛ la. Parce que kɛlɛ t'anw ni UEMOA cɛ, kɛlɛ t'anw ni CEDEAO cɛ, kɛlɛ b'anw ni Français de cɛ n'o ye Faransi ka gouvernement ye. Il faut que les choses soient très claires. An ka yira ɲɔgɔn na an ka gouvernement bɛ ka min kɛ n'o ye ka Faransi jaabi an tun tɛ se o de la. Mais bi o baara an mais ni mɔgɔ caman ko k'a bɔ a la ko ka dɔ bɔ a la toujours n'an bɛ bɛn kɔ bɛn bɛ se ka bɔ pour que k'o kɛ. Faransi bɛ kɛlɛ in ban. Maintenant o san 9 bannen kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ nin kalo damadɔ dɔrɔn kɔnɔ gouvernement de transition ye baara min da rebelles kan, u ye baara min da terroristes kan. Surtout fɛn kelen bɛ mɔgɔ bɛ ɲinɛ a kɔ, embargo min kɛra anw kan est ce que Ala yɛrɛ fɛnɛ tɛ Mali fɛ wa? Parce que embargo y'a to mɔgɔ minnu b'u rabita ye bi olu da tɛ Maliko la, o y'a to an sera ka sira datugu terroristes ye k'u kɛlɛ. An bɛ armée fo la, an b'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ fɔ an ka armée ye. K'a fɔ cɛ si tɛna Mali libéré ni maliyɛnw tɛ, a hakili b'a la en son temps en 2012 mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko Mali libéreli
ko malo di b'a libéré hakili bala ala ye ninnu kunbo kɛlɛ la kosɛbɛ bɛɛ y'u ye sɔrɔsiw yɛrɛ fɛnɛ y'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka mali libéré bɛɛ y'u ye mais bi kalo damadɔ dɔrɔn aw yɛrɛ k'a lajɛ bali dugu libéré tuguni mɔgɔw bɛ ka segin cogo min na ka taa so maintenant an bɛ min fɔ aw ɲɛna an ka da sɔrɔsiw la k'a fɔ transition ye n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn politicien tɛ a ka sɔrɔ i bɛ se ka taa village la a ka sɔrɔ i bɛ se ka taa se région na ka baara kɛ o tɛ se ka kɛ wa politicien yɛrɛ jɛlen don n'a ye bi k'a fɔ ko élection tɛ se ka kɛ nin wagati in kɔnɔ c'est vrai n'an bɛ bɛn ɲini an bɛ se ka dɔgɔ délai la ka bɛn bɛɛ ka bɛnkan ye an kɔni an bɛ min fɔ o yɔrɔ la o y'o fɔlɔ ye maintenant an bɛ ka différence fɛnɛ gɛnni ka bɔ mali territoire kan maliyɛnw yɛrɛ de y'a demandé parce que i tɛ se ka fɔ k'i bɛ mɔgɔ fɛ ka tila tuguni ka a yirala ni filani ka foya ye don min na CEDEAO ye embargo k'anw kan o don kelen bɛ faransi farala CEDEAO kan ka embargo kɛ mali kan ka tila ka jamana tɔw mobiliser k'u ka mali isoler k'u ka mali tɔɔrɔ an bɛ min fɔ an ka autorités ɲɛna o ye ka conseil d'u ma k'a fɔ jamana damadɔ bɛ yen bi faransi ye boliboli daminɛ o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka se k'u ka base sigi o zone ninnu kɔnɔ tout ça là pour que ka se ka mali isoler conseil na ɲɛ b'u la Nigeria fan fɛ ɲɛ b'u la Nigeria fan fɛ an ɲɛ b'u la Côte d'Ivoire hali ka ministre des armées a bɔra Côte d'Ivoire a bɔra Niger conseil na ɲɛ b'u la Guinée an ka da la k'a fɔ mali tɛ kɛ foyi ye ni anw maliyɛnw tɛ wa u nakun ye tɔnɔko de ye u nakun y'an ka sosoli ko de ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen an k'an fara ɲɔgɔn kan o sosoli de bɛna kɛ k'an ka denmisɛnninw ka avenir dilan. Laginɛ douaniers ani Mali douaniers olu bɛ lajɛrɛ la kabini kunungo an fɛ yan Mali la lajɛrɛ in bɛ tali kɛ min na ko baaraɲɔgɔnya min daminɛna Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɛmɛntiya sira caman fɛ ko sira caman bɛ yen bi o kan ka dilan Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kankan sira fila bɛɛ lajɛlen ka bɔ Kulemale fɛ ani ka bɔ Badugo sira fɛ o la ko o baara min kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min tun bɛ ka kankan jɛ o ye sirako ye ko sira banginama tɛ bi ka bɔ Mali la ka taa Laginɛ o sira gɛlɛya ko o de kɛra sababu ye nka kunnafoni min bɛ nalen i n'a fɔ Musa Kamara Laginɛkaw ka directeur général de la douane ale ye nin kunnafoni di ale ni Amadu Konate ni ale fana ye directeur général Mali la yan olu fila de sigira yɔrɔ kelen ka kilinaw jagabɔ ko ka daminɛ carburant ko ma o bɛ na poste sèche n'o ye yɔrɔba ye yɔrɔ min n'a bɛ na dilan walasa taji bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na cogo min na ka taji lasurunya teliyala malidenw la o kunnafoni o dira kunu o bɛ lajɛrɛ de la ni bɛn kɛra min na o da bɛna se o ma misali la Amadu Konate ale y'a jira k'a fɔ san 2019 ko Mali sera ka min ladon Laginɛ port la hakɛto ɲini o ma tɛmɛ miliyari 20 bɔɲɔgɔnko kan san 2021 ko min ladonna Laginɛ a ma tɛmɛ miliyari 50 kan ko nka an bɛ degré min na bi tile fila in na bɛɛ ko min bɛ Mali yɛrɛ fɛn ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛna bi na tan Laginɛ de fɛ sanu b'o la coton b'o la fɛn caman b'o la ko o dun fɔlɔ tun tɛ tɛmɛ o si fɛ kun bɛ tɛmɛ port dɔw fɛ port minnu ni olu kɛra sababu ye k'i sen bɔ Maliko la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ni lajɛrɛ bɛ sen na nin waati in na Mali ani Laginɛ ani ɲɔgɔn cɛ armée malienne ye lajɛrɛ kɛ ka kunnafoni di kɛ malidenw ani diɲɛ selikɛnɛ bɛɛ ma ko bi an bɛ Ala tanto ka Ala tanto ka Ala barikada ka da kan ko lakana nana Mali la a tɔ ye dɔrɔn a ko tɔ ka fori aw ka ca Ala fɛ yanni février kalo ka s'a dan na ni Ala sɔnna ma ko fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ cogo bɛɛ lajɛlen na Mali fan bɛɛ lajɛlen hali Kidali ko a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mali ta ye yɔrɔ minnu minɛlen don lakɔlikalaw bɛna kɛ yɔrɔ olu la faama minnu tun bɛ préfet lakɔlimɛtiri ko bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ka yɔrɔ la an ka chef d'état-major de l'armée malienne o ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ fɛn minnu sɔrɔla fɛn min ni o ye terrorisme minnu minɛna ni sen fɛ ko o de cayara kojugu wa ko a tɔ kɛra min ye o y'a ye k'a fɔ ko terrorisme ni min sigara a yɛrɛ ma o t'a yɛrɛ di ko o kɛ bolokɔrɔma ye o b'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ nɔgɔyara Mali la nka Mali ye kunnafoni min di ani kunnafoni min bɛɛ bɛ ka tɛmɛ France 24 sanfɛ o tɛ kelen ye Mali y'a jira k'a fɔ Maliko ani jɛkulu minnu sigilen bɛ walasa ka Mali kɛlɛ in bila sen kan ko olu de ye nin kɛlɛba in kɛ nka n'i ye France 24 lajɛ bi olu bɛ k'a fɔ ko Mali ye nin kɛlɛ kɛ ani Takuba komi n'o yɛrɛ kuma tɛ fɔ malidenw ye k'a jira maaw la k'a fɔ ko Faransi bɛɛ fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na
ka don an n'a hakili cɛ o n'u ka kunnafonidiso a dɔ de filɛ nin n'o tɛ ni kunnafoni dira kunun ko terroriste 30 ani kɔ olu de kɛra bolokɔrɔma ye nin waati in na ani terroriste ka minɛn bɛɛ lajɛlen an'u ka so minnu kun labɛnnen don kuluwo la k'a bɛɛ lajɛlen kɛra tumu fɛn tiɲɛlen ye bi o kunnafoni dira Mali sɔrɔsiw fɛ nka n'i ye France 24 lajɛ a n'a kunnafonidilaw lamɛn bi olu ko ko o kɛra ani Takuba ko u y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ force barikade tɛ yɔrɔ min na bilen o k'a yira maaw la k'a fɔ Faransi bɛ balola kalo min kan o kalo dɔ de bɔlen filɛ ka jɔ kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira an ka sɔrɔsiw ɲɛmaaw fɛ kunungo halisa Mali kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ sanfɛ yɛlɛ kalanso olu ye lajɛrɛ kɛ ka fara an ka jɛkulu dɔw kan CEDEAO olu ka tiladi ka fara MINUSMA ani Union africaine kan ko u ye lajɛrɛ kɛ kunungo Dr Sogɛl Kokala Mayiga tun bɛ a kɛnɛ kan ale ni colonel Ablaye Mayiga u bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan u bɛnna min na ko a ka ɲi ka laɲini kɛ Mali de ye fɛn dɔ ɲini CEDEAO fɛ o fɛn o ma jaabi halisa yali o ma bɛn olu ma o ma bɛn o ma ni t'a fɔ k'o de ma fisa wa nka o fɔli n'o nana kɛ kɛlɛ ye fo kana kɛ sigiɲɔgɔnya kuma tɛ se ka sɔrɔ a la k'o de kɛlen bɛ dabalibanko ye bi tan an bɛ waati min na komi sisan n'o tɛ ko Mali ye fɛn dɔ de fɔ o fɛn o dun ko sigilen bɛ ko jaabi de kɔnɔ o de kosɔn diɲɛ seligenan tɔnba ka ciladen bɛ an fɛ yan bi ale y'a jira Shashim Wan ni ale G5 Sahel o ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko o ye tiɲɛ ye ko ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ yen nin ye ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn ye wa ko k'a lajɛ k'a sigi k'a fɔ kɛ a ko kan tile 2 in na walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔna na a cogo min na o siratigɛ la Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ye laseli min kɛ Faransi ma ban a kuma yɛrɛ la fiyewu miniti 45 Dr Sogɛl Mayiga y'a daminɛ kabiri foroba kɛlɛ 2nan waati Faransi ye min kɛ kana se bi ma a da sera a bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen o k'a lajɛ k'a yira diɲɛma la k'a fɔ Faransi mana dɔwɛrɛ la Mali la ka Mali fara 2 ye Azawad ko kuma dɔwɛrɛ t'a la a bɔra Faransi de da o kuma min n'o tun dogolen ni fɔbɔ kun t'o la fɔlɔ Dr Sogɛl Mayiga de nana a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan sisan nin ma bɛn Faransɛw ma fiyewu o y'a sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Faransikaw ka minisiri min bɛ hakɛto ɲini Faransi sɔrɔsi ɲɛmaa n'o y'a chef d'état-major ye ale bɛ taama la nin waati in na Kɔrɔwarikaw fɛ yen a selen kɔ Abidjan n'a ye tile 2 seli kɛ Abidjan a ye kunnafoni min di kunun ko ale kɔni bɛ min fɔ gɛlɛyaba kɔni bɛ Mali ani Faransi ɲɔgɔn cɛ bi ko nka u nana ye k'a fɔ a tɛ ɲɛ min kɔ fo Takuba k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o dun o tɛ kɛ Kɔrɔwarikaw kɔ ko a ka ɲi o ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka lakana sabati cogo min na G5 jamana min n'o olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ G5 ye ko a laban a kɔlɔlɔ k'a bɛna se Kɔrɔwarikaw ma sani ka s'o ma ko terrorisme kɛlɛ ye fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ i dogona fɛn ye o la a ye nin kunnafoni di nka a ma kalontigiya fiyewu a ko tiɲɛ na bi in na kɔni ko fɔɲɔgɔnkɔba bɛ Faransi ale ani Mali ani ɲɔgɔn cɛ Burkina Faso bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Paul Henri Damiba a ye kunnafoni di kunun ka jɛkulu min sigira maa 15 min n'o sugantira ko olu bila baara la ko ka fɛɛrɛ kɛ charte minnu kan ka labɛn walasa faransɛfan kan ka taama o chartew fɛ k'u ka hakili to a la kosɛbɛ u ka baara dir'u ma kunun ka taa baaraw la o min kɛra kunun kangaramada bakɛriw ye k'u ka hakili to yɛrɛ la kosɛbɛ an bɛ waati min na komi sisan ko Burkina Faso bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya dama dama a fɔlɔ o y'a ye k'a fɔ jamana tilalen don 2 ye jamana tilalen 2 ye fo jamana yɛrɛ kɛmɛ saradala 70 ko o tɛ Burkina Faso fanga bolo tun o bɛ sɔrɔ cogo min na ko k'o fɛlɛ tigɛ caman bolila kɛlɛ ye ka t'u yɛrɛ kalifa yɔrɔ wɛrɛw la o de bɛ se ka sigi cogo min na u ka sigidaw la ani Burkina Faso yuruguyurugu ɲɔɲalen don a la kosɛbɛ o yuruguyurugu fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ la bi tan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka fara bɛɛ kan ko jamana bɛ bolo min kan sariya gafeba constitution ko fo ka yɛlɛma don a la ka da kan ko jamana bɛ bolo min kan tan n'a tora nin cogo in na k'a ti bɛn nin bɛ tali kɛ misali la a ye kangaramada min kɛ ko maa 15 min filɛ n'olu talen don k'u bila baara in na k'u k'i hakili to a la k'a fɔ gɛlɛya min filɛ Burkina Faso kan tan o ɲɔgɔnna bɛ jamana dɔw kan kɛrɛfɛ k'u ka taa misali ta olu ma olu ka baara kɛ kɛcogo min na walasa Burkina Faso fana bɛ se k'a ka baara kɛ o cogo la sira dira maa 15 ma kunun k'u ka taa u ka baaraw la walasa Burkina Faso
a bɛ se ka charte sɛbɛn dɔw sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u yɛrɛ bolo Burkina Faso